Malidenw ni minnu bɛ Faransi tɔɔrɔ kan'u sɔrɔ cogoya min na an b'a dɔn k'a fɔ ko extrême droite bi yen u b'a fɛ ka loi yɛrɛ bila assemblée kɔnɔna na ka ko gɛlɛya maliyɛnw bolo u t'a kɛ maliyɛn dɔrɔn i b'a fɔ ko farafinw bɛɛ mais mɔgɔ minnu viselen de don o de ye maliyɛn ye. Vrai ne recevoir la an ye masala kɛ 1h45 minutes ka fɛn caman fɔ. Ouais 1h45 minutes an ye fɛn caman fɔ gɛlɛya caman an da donna la ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na maliyɛnw ni français tɛ parce que kɛlɛ an b'a fɛ a ka tɔ jamana fana kɔnɔ des deux gouvernements mais c'est pratiquement c'est impossible de dissocier fɛn a fɔra an ye k'a fɔ ko u bɛna u ka aide bɛɛ bila ne nana ne y'a fana tila lase maintenant a fɔra bɛɛ bɔra a kalama donc naanɛ yan ne ni chargé d'affaires fana ye ɲɔgɔn ye an sigira an ye dumuni kɛ ambassade France résidence la donc an ye fɛn caman fɔ ye mais ne kɔni ye sentiment min sɔrɔ ne ye fɛn min fɔ Élysée a lamɛnna parce que n'a tun ma lamɛn u tɛ ne wele yan k'a fɔ ko ne ka na an k'an sigi ka kuma donc ne kɔni ye ci min las'u ma k'a lajɛ an bɛ malidenw ni minnu bɛ Faransi tɔɔrɔ kan'u sɔrɔ cogoya min na an b'a dɔn k'a fɔ ko extrême droite bi yen u b'a fɛ ka loi yɛrɛ bila assemblée kɔnɔna na ka ko gɛlɛya maliyɛnw bolo u t'a kɛ maliyɛn dɔrɔn i b'a fɔ ko farafinw bɛɛ mais mɔgɔ minnu viselen de don o de ye maliyɛn ye an b'a dɔn fana Faransi bi baara la bi n b'a a kumakan fɔ i ka jabarani sanfɛ aw ma deli ka fɔ yɔrɔ si ka banque minnu bi baara kɛ ni maliyɛn banque ye mun ye BSF ani DZ banque allemand parce que banque caman transfert bi tɛmɛ o banques de fɛ u ye lettre sɛbɛn déjà 1er décembre banque fɛn o fɛn bɛ Mali la minnu transfert bi tɛmɛ ninnu banque ninnu na u b'o lalɔ ça veut dire que Cam n'i ye fɛn san i b'a fɛ ka wari bila ka taa a transfert se ka taa ne bɛ transfert recevoir ne ka banque yi wele u y'an confirmer bi k'a fɔ ko ne ka wari bi bɔ yɔrɔ min na dɛ ko à partir de 1er décembre a wari a tɛ se ka s'u ma tugun donc o gɛlɛyaba de bɛ na se an ka a gɛlɛyaba donc ala y'an kisi a kɔlɔlɔ ma an ye fɛn min kɛ kan ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini Faransi bolo u b'a fɔ k'u juru t'a sara an na fallait s'y attendre donc je suis sûr que ce serait pas facile et peut-être que an bɛna tɛmɛ an ka ministre des Finances c'est quelqu'un de très compétent. Je pense que Amina solution ɲini avec les banques asiatiques ou les banques de Golfe, l'état de Golfe, pour que anga ko bɛ se ka kɛ cogoya min na parce que si Ecobank, Orabank, BMS, BIM, ninnu banque ninnu n'u olu bɛ baara kɛ avec BSF et Société Générale ani banque française n'olu bɛɛ bilara ni minɛn kɔni kɔnɔ ka kɔlɔlɔ las'a ma a bɛ gɛlɛya lase et je pense que an ka ministère des Finances u ye ko nin lajɛ jiɲɛmajɔlen na ka anticipation kɛ a ko la pour que kɔlɔlɔ kana se a kana da wara kɔlɔlɔ kɔni bɛ se a ma parce que à partir du 1er décembre a bɛ kɛ effectif ye donc ne y'o kumakan o lase mais ne ye kibaruya ɲuman min sɔrɔ ne ni chargé d'affaires kumana a y'a yira n na ko ni Ala sɔnna ne ye ci min lase k'u bɛna ci o lase an bɛna ɲɔgɔn ye janvier ni Ala sɔnna ni janvier ni an ye ɲɔgɔn ye an fana pɛrɛnlen de don an n'an ka ministère malien établi à l'extérieur comme olu ye gouvernement de ye ko dɔw bɛ yen u tɛ se k'o fɔ ko dɔw bɛ yen u tɛ se k'o kɛ an ye société civile de ye nous défendons les intérêts des Maliens établis à l'extérieur jo b'u la o ou jo t'u la o an b'u défendre donc en tant que société civile responsable et de veille an bɛna proposition kɛ pour que kɔlɔlɔ kana se Malien minnu sigilen bɛ Faransi ni Ala sɔnna.